Harikon. Allô? Anne moi. C'est mon bas fait à Malaton. Il te comment me bastala. Alhamdulillah. Quoi, Tami? Bamaro? Moi, Bamaro, sans erreur. Gausu kɛra fɛn mara min yɛlɛmara Gausu fɛ yen. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. An b'an kanubagaw fo bi. Foli ni waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ n tɔgɔ ye Safiyatu Sangare. Layidu kɔnɔ ni Mariam Tarawele de ye Gausu furumuso. Bi anw bɛna bonyamasegin dɔ kɛ anw kanubaga dɔ ye. N'o ye Bubu Kulubali k'a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen fo. Bi kuma tɛ anw da ko ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fifa a nunji b'a faga so a daji b'a faga. Bubu ye anw ta k'anw kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'anw ta k'an da kɔ la. Belebeleba cɛkumaba belebeleba de ye Bubu ye. Cɛ ka ca a ɲɔgɔn man ca dɛ. A wulila k'i jɔ ni saraba ye. A ye bonya min ta kan anw sɛgɛrɛ vraiment a sara tɛ anw bolo. Anw se ye min ye o ye foli fitinin dɔrɔn de k'o kɛ a ye. An bɛ dugawu de kɛ a y'a ta nafolo min na Ala ka caman bila a nɔ la. Ala k'a n'a muso kan bɛn. Ala ka denkuw tiɲɛ ye. Ala ka n'u denw kɛ yatimɛw ye. Ala ka n'u kɛ dangadenw ye. O sago d'u ma furu kɔnɔ. N y'aw ka folikan ye k'a di aw ma Bubu i ni balima bɛɛ lajɛlen. Ok, donc assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abalmakɛ do Sidi Abubakar Jomade ni dɔw ko ma Tifon, dɔw ko ma Gausu, dɔw ko ma Tonton. Donc an ka foli ni waleɲuman bɛ bɛɛ lajɛlen. An bɛ fɔlɔ an balimamuso bɔra ka fɔ cogo min na sisan na tanti. Donc n'a ye Ala fo ka barika da ka ɲini a fɛ a ka kisi ni nɛɛma caya a ka kira kan n'a ka kiraw bɛɛ lajɛlen kan na anw yɛrɛw kan n'an bangebagaw kan o n'an ka mɔgɔ ɲumanw bɛɛ lajɛlen kan. Donc foli bɔlen kɔ yen nɔ folikan 5 o de bɛ n bolo o de bɛ ne Tifon bolo k'a lase. Folikan fɔlɔ o ye an bangebagaw ta ye an bangebaga minnu bɛ yen nɔ n'olu b'an cɛla sisan Ala k'u mɛn an kɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛyaw cili k'u ka batokɛlaw bɛɛ minɛ et puis an bangebaga minnu bɛ yen n'olu fatura n'olu t'anw cɛla yan nɔ an bɛ Ala deli Ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya ka saya k'u ma lafiya ye k'an yɛrɛw jogo ɲɛ yan'an ta wagati cɛ k'an bɛɛ lajɛlen kunnadiya. Donc folikan filanan o ye kanubagaw ta ye layidu kanubagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ aw minnu bɛ yen nɔ ka bɔ sigi k'an ka filimuw lajɛ ka an ka filimuw ka j'aime k'u kɔrɔ ka commentaire sɛbɛn u kɔrɔ ka tila ka partager aw limaniyaw ma k'u ka lajɛ an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ aw fɛnɛ ye. Donc folikan sabanan an b'o ta k'o lase ne yɛrɛ balimamuso dɔ ma n'o ye Anisa ye n balimamuso don an kanubaga don an kanuɲɔgɔn don an baarakɛɲɔgɔn don Anisa Asma Mayiga. N'i y'a mɛn bi an bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a sababu fanba dɔ fana bɔra ale la sabula a ye dɛmɛw ta ka ɲɛsin an ma a ma kɔ kuma lamɛn. Donc folikan 4nan n b'o ta k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ma n jɛɲɔgɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛra cinéma domaine kɔnɔ n'an jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka foli ni n ka waleɲuman dɔn b'u bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuguni layidu équipe tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la foli belebele u ta ye an bɛ ka nin film min kɛ n'a bɛ ka bila bi fɔlɔ an ka chaîne YouTube la don dɔ la n'an ko épisode bila kalo kɔnɔ ni mɔgɔ 25 y'a lajɛ an bɛ Ala fo ka barika da an b'a fɔ k'Ala ye kabako masa ye nka bi ni layidu épisode bilara tile 1 kɔnɔ walima 24 heures jate don 1 jate kɔnɔna la an bɛ taa fɔ mɔgɔ 2000 kɔ. Donc n'i y'a ye ko bɛ ka kɛ c'est que baara ɲuman de bɛ ka kɛ c'est que film in contenu de ka di mɔgɔw ye bon n'i y'a mɛn ka o film in kɛ walahi équipe de don cɛw de don musow de don minnu jɛlen don u niw kɔ olu ka nafolo an b'a fɔ ten u jɛlen don olu kɔ ka kɛ walasa layidu in ka se ka bouger olu yɛrɛ de y'a laɲini kɛ layidu élément an ɲɛ bɛ kelen kelen fɛn o fɛn na layidu in kɔnɔ les éléments clés olu de y'a laɲini kɛ ka fɔ ko yanni mɔgɔ wɛrɛw kana dɛmɛ k'an yɛrɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ donc an ka dɔrɔmɛ 10 u ka 20 wa kelen kelen wa fila fila wa duuru duuru an b'olu de fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin film in kɛ ka di aw ma
En plus de ça encore u ka majigi u ka muɲu ka sabali ni y'a jateminɛ équipe in kɔnɔ u b'a fɔ ko ne ye ɲɛmɔgɔ ye ka sɔrɔ ne tɛ ɲɛmɔgɔ ye olu de ye ɲɛmɔgɔ ye olu de majiginen don olu baara in kɔnɔna la olu de b'a kɔrɔfɔw kun ka essence k'u yɛrɛ kun kana tournage kɔrɔ la a n'a triki tɔrɔkɔ n'a surtout a sabali u sabalilen don kosɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o b'u ka ko kɔnɔna la donc n b'o foli ta ka lase u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma layidu élément fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin baara in a bonya olu le ta don donc n'o bɔra yen nɔ an ba bɔra ka se min ma sisan nɔ n'o ye bubu ye kuma yɛrɛ tɛ ne da ka lase ale ma folikan kelen dɔrɔn duwawu kelen folikan o ye k'a fɔ k'a ni ce duwawu ani min ka kan a bɛ ka dɛmɛ mun ta ka ɲɛsin anw ma bi layidu équipe ma ani dɛmɛ min ka kan ala k'o dɛmɛ ala k'o k'a yɛrɛ ye fɛnɛ a barila an yɛrɛ la cogo min na n bɛ to k'o de fɔ kanubaga minnu b'an su la n'u bɛɛ tun bɛ dɔrɔmɛ 20 ci an ma siɲɛ kelen san kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ an bɛ ka kabako filimu kɛ donc bɛɛ tɛ ala ma kariya di bɛɛ ma voilà donc ale bɛ ka kariya ka jɛ a ka fɛnw kɔ k'an dɛmɛ cogo min na a bolola nafolo an bɛ foli d'a ma ala k'a sara ni sara min ka kan ala k'o d'a ma ka foli bila a furumuso fɛnɛ ma bugu kulibali furumuso n'o ye maram ye an ka foli b'a fɛnɛ ye kosɛbɛ o n'a balimaw Isuf o ni Burama o n'a balima tɔw bɛɛ lajɛlen ala k'an to ɲɔgɔn ye an kɔni bɛ ka layidu baara kɛ an bɛ ka taa dɔɔni filimu ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ an dalen don a la dɛmɛ don dɛmɛ tɛ baara bɛ kɛ n bɛ to k'o de fɔ parce que hasbunallahu wa ni'mal wakil ala wasara dɛmɛbaga ye voilà ala wasara dɛmɛbaga ye dɛ wa a ka dɛmɛ b'an bɔ mais ala tɛ jigin ka mɔgɔ si dɛmɛ a b'a ka jɔn ɲumanw de ci donc an b'a jigiya bubu o ni Kasim Jara ninnu o ni Anisa Mayiga ninnu n'o ye ala ka jɔn cilenw de ye donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka film in si bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'u ye fɛnɛ donc ni ne tun b'an bolo bi k'a fɔ aw ɲɛna donc a kɛ to ni bɛ nin kan Solela Mohamed merci. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Gaoussou kɛra fɛn maram yɛlɛmara Gaoussou fɛ yen. Ayi mama ne tɛ taa. Mama n tɛ se ka taa sa. Mɔgɔ b'i kɔnɔ dayɛlɛ maram ɲɛ mais maram b'a woro de ci mɔgɔ ye. Est-ce que maram kan ka yɛlɛma ka taa ka sɔrɔ a m'a fɔ an ɲɛna Gaoussou kɛra fɛn maram bɛ se k'o fɔ an ɲɛna ou bien an bɛna Gaoussou ka fɛn de minɛ a la. Mama ne tɛ taa. Hali ka n'i yɛrɛ sɛgɛn ne tɛ taa sa mama ne tɛ taa. N'i bɛ taa i kelen ka taa mama ala ka se ni ɲuman ala ka sira diya. Awɔ k'an bɛn ala ka tile yɛrɛ tɛ taa. Hali k'a fɔ an ɲɛna. Wallahi ni y'a dale mama an tagara tan maram fɛ kɛ an taara sɔrɔ tan maram tɛ kuma min i ye kuma min fɔ kɛ ja tiɲɛ yɛrɛ de don ja mobilitigi dɔ nana ko mobili dagabana dɔ nana n'a ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye Bamakɔ ka mobilitigi mobili dagabana ko de nana n'a ka minɛnw cɛ ko ka taa yɛlɛma Bamakɔ. Nin diyara ne sa. E k'e ko dagabana y'a fɛ i n'a fɔ k'e ɲɛ ye o ye. Ala mais a fɔra ne ye cogo min na a tɛ se ka nkalon tigɛ ne sa. A bɛ se ka nkalon tigɛ ya. Nin diyara ne fo k'a faga. Nin diyara ne sa. Ne y'a fɛ ɲɛna ko mɔgɔ min bɛ ne informer a tigi tɛ nkalon tigɛ o ka bɔ a la yɛrɛ. I tɔgɔma yɛrɛ bɔra ka weleli kɛ sisan ko Tani Maram ko k'an ka minɛnw cɛ ko ka taa Bamakɔ ko ka taa bɔ ale la ko sisan k'ale ne kɔni ne tɛ taa yɔrɔ si. Hali ni taali ka di ne tɛna se ka taa. Parce que déjà e b'a dɔn k'i fa datugunen don ne de y'o ka fɛn bɛɛ i bɛ taa dumuni ye i bɛ taa bɔ a la ne bɛ se ka voyager cogo di ka taa est ce que Maram yɛrɛ kun kan ka taa ka sɔrɔ a ma fɔ ne yɛrɛ ka taali a tɛ se ka kɛ. Mais mama ne e ma taa kɛ ne ni chéri bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kɛ ne ni Ako bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Ako comme mama ko k'ale tɛ se ka taa kɛ an tɛ taga o la i bɛ t'i ka situation ɲɛfɔ an ɲɛna a b'an dɛmɛ
ni y'an kɛlen fɛn ye koyi. A ta si ta yɔrɔ ɲɛfɔ jɛ. An bɛ taa fɔ Tɔnɔ Gawusu ɲɛna kɛ. An bɛ taa ɲɛfɔ Tɔnɔ Gawusu ɲɛna, Tɔnɔ Gawusu b'i dɛmɛ. Tɔnɔ Gawusu, o Tɔnɔ Gawusu jumɛn? Aw yɛrɛ dayɛlɛ ko 10 Tɔnɔ Gawusu ko Bamakɔ. O Tɔnɔ Gawusu jumɛn? E t'o dɔn sa. Fɛn o don i taara denwuli min na kɛ. I taara min ka denwuli la, muso min ka denwuli la, o cɛ Tɔnɔ Gawusu. Mais ale tɛ yan nɔ, a bɛ Bamakɔ de. Bamakɔ? Awɔ. I jɔ tan dɛ. Kɔri ninnu kan tɛ ka curu terikɛ Gawusu den ma. Ayi ale tɛ ka curu terikɛ Gawusu tɛ. Ayi o tɛ sa. O ye ne dugule tɔgɔ ye dɛ. Awɔ. Walayi n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ ne de bɛ ka yira patron han. Hɔrɔnya ka gɛlɛn ne bolo dɛ. Hɔrɔnya ka an danbe. Patron an danbe. Walayi n bɛ ka min f'i ɲɛna patron an danbe tɛ sɔrɔ mais n m'a dɔn i bɛ ka lamɛn. Kacoro walayi Kacoro ye fini min siyɛn walayi ni min filɛ nin ne kana taa a Kacoro de y'a siyɛn dɛ. Ne tɛ ne bɛ se ka sɔgɔma cogo di. Mɔgɔ cɛ man ɲi o mɔgɔ cɛ bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ka muso ka wari sɔrɔ. E ne sɔn o la yan nɔ ko. N ka fini bɔ yan. Fasi bɔ sa. E ka fini bɔ. E ni Gawusu a ye mun denmuso ye. A b'a ta banga. Mais non. Et puis Gawusu t'a kalama fɔ ko Gawusu bɛ ka ɲini fan bɛɛ fɛ yan. E bɛ ka ɲini fan bɛɛ fɛ. Salimata bɛ di. Salimata taa fɛn sɔrɔ gendarmerie la. E tɔgɔ la. I jɔ gendarmerie ko mara dɛ. Kacoro cɛ den ka fini bɔ ka d'a ma. Cɛ ka fini bɔ ka d'a ma. Kacoro a ka fini bɔ. Kacoro a ka fini bɔ. Kacoro cɛ ka fini bɔ ka d'a ma. Patron ni Kacoro ni dɔrɔn de ne ma dɛ nin vɛsi dɔrɔn de bɛ ne. He a bɔ. Ayi n bɛna bɔ Ala ma se ka a nana cogo ye dɔn ne ko ne tun ka waati bɛ ta sa ka di kala fún bɔ taga n'a ye. Patron ayi Kacoro cɛ ka fini bɔ ka d'a ma bɔn cɛ ka fini bɔ a teliya. Patron vɛsi filɛ nin ye. A tɛ ban ta ne a bɛ na ne ka 1000 ye a tɛ se ka bila tan. E ka 1000 yan. Ne ka 1000. Ayi mun tɛ filɛ tan. Mɔgɔ ma wari filɛ. A bɛ tan a bɛ tan. Cɛ a bɛ ne kɛ. Tɛ tuwa wa ye. I bɛ ne ka 1000 la bɔ. Patron cɛ ka fini bɔ ka d'a ma bɔ fini bɔ misi bɔ patron. Misi tɛ ka bɔ. I ka bonya a tɛ yan. Ka tila ka wali fini fila kɛ i yɛrɛ la ka kelen ka Patron cɛ ka fini a ka misi bɔ sa bɔ misi bɔ. Patron cɛ ka bɔ ko gendarmerie misi bɔ. Patron i ka nɔ. A tɛ la. A tɛ la a ka bila. Dawudi ne y'a f'i ye o ne ye f'i ye sa Dawudi ne y'a fɔ e ma sɔn k'i taama ne y'a f'i ye. Dabali bere bana ne tɛ mun yɛrɛ fɔ bilen yɛrɛ. Ne dabali kabini ne ye nin yɛrɛ ye kabini ne. Patron ne bɛ bila aw ɲɛ an bɛ bila aw ɲɛ an b'a kɔnɔ t'a la. I tɛ ka bila yen. Kacoro cɛ den a ka fini bɔ ka d'a ma joona a bɔ maa kɔnɔ t'a la. Bara sa ne tɛ ka se ka da la de. I b'a fɔ ko Mais ne ka wari tɛ yan ne ka wari bɛ labɔ. Ne ka wari bɛ labɔ. cɛ n'a fɔ. I tɛ ka bila yen. Aw kun tɛ sunɛ. I tɛ ka. Patron. A tɛ tɛmɛ an ka taa de yan. Sabali sa cɛ. Patron ayi. Aw y'an nɛgɛ. Patron ma nɔ. I tɛ mun de yan. Patron ne nana ka muso de tun. Ne nɔ tɛ foyi tɛ na Gawusu ka baara la. Ne nɔ foyi tɛ na ten ne k'u lajɛ. Aw sa patron tɛ mun na ye. Kɛlɛ tɛ ni ne ye gendarmerie la ne nana ka muso de tun kɔ a lajɔlen de don. Aw bɛ taa. Ne taara n taa bɛɛ taa tugun. Sabali koyi. Ne nana ka muso de ko so patron. Kɛlɛ tɛ ni ne. A tɛmɛ ka taa n taa tugun bi. Kacoro ni ko in kɛ. Sabali. Patron ayi sabali. Aw ye ɲɔgɔn cilaw de ye aw bɛ taa mɔgɔw la nɛgɛ n ka cɛ ko aw bɔra France. K'i tɛ kɛ France bɛ fɔ ye. E tɛ to sɔrɔ e fɛ yen ka dun. Patron i jɔ sa an ka ɲɔgɔn lamɛn. Patron i b'a dɔn. A ɲɛfɔ. I b'a dɔn min don han. Patron. Gawusu. Ayi Kacoro terikɛ Gawusu tɛ sisan b'a sɔrɔ Kacoro terikɛ Gawusu bɛ boli bin na parce que la a b'a dɔn a ye mun kɛ o. Tima. Ne ma ba i ka kuma ma. Awɔ. Komi e ye den de ye. Ni tun y'a da ne ma. An ka to yen fɔlɔ mama ka taa. I y'a mɛn. Awɔ. Ne mama taara n'o nana kuma na an bɛ sɔrɔ ka taa. Ni Ala sɔnna. Ok.
Problem foyi t'a la. Tima, visite yɛrɛ sera dugun t'an ka taa. Visite yɛrɛ sera. An bɛ taa dugun di fa ma. Ne yɛrɛ ko jinɛ ko tellement que tan mara mun ka ko in diyara ne ye. Ne yɛrɛ ko jinɛ ko a ka dumuni ko yɛrɛ kɔ. Ala ka tarika segin ma. Amina. Ni sɛgɛnnen don i tɛ se k'i da chambre ne ka chambre in kɔnɔ i bɛ clim kala. Ngono toka nyuma ke kira mama duna na ko defend ye kira na bila isa yo defend ye uyu ganya na maya beka nyuma ke de la he uyu jigi seme masa ala de la he una na ka ala ka chika de la se ganya na maya kono kuma ka gele de kumu beda tu babe nyuma ya beki taka nyuma ya eche nyuma sarabe ala bolo sa nyuma ya mimi be ali jine fe boki taka nyuma ya yesa nyuma ya Oui. An sɔgɔma commissaire. Aman sɔgɔma. Kodi baasi tɛ yen. Tara so. An sɔgɔma. I nana mun kɛ? Ko ne nana mun yan wa? I bɛ na don n ka biro kɔnɔ mun kɛ? Jɔ! Kɛnɛ ma. An bɛ ne mun de kɛ? Sabali sa. Non. N tɛ se ka to ne ka biro kɔnɔna na. I nu. Ayi. Kɛnɛ ma. Ne mun de k'i la ko n ka taa kɛnɛ ma? E mun kɛ e t'a dɔn wa? I bɛna n faga ni marifa ye n ka biro kɔnɔ i bɛ tila ka fɔ tuguni ko e ye mun kɛ? Ne y'a fɛ yen n ko hakili wɔsi de b'a la a bɛ to ka taa ka na farigan de b'a la a kun t'a yɛrɛ ma e ka sabali sa e ka n'o hakili jigin o la han an nana dumuni di de la. An mana. Maram. I b'a dɔn i kunna jɛra i kɛra namori muso ye n tɛ se ka gɛlɛman k'aw la mais bon i b'a dɔn an b'a kɛ cogo min na. Ne mun kɛ? N ka foyi kɛ. A fɔ i denmuso ye sisan an b'a kɛ cogo min na. Aw mana dumuni di de la bon comme dumuni i ba bɛ dumuni di e bɛ o kɔnɔ kɛnɛ ma i y'a mɛn. Mais n bɛ fɛ ka n yɛrɛ n fa kan. Problème foyi t'a la ne yɛrɛ bɛna taga ni i fa nɔfɛ ka na donc i bɛ kɛ da la yen aw bɛ ɲɔgɔn ye i y'a faamu wa siɲɛ wɛrɛ n'aw bɛ na voilà. Ni ne tilala dumuni di la e ka tulu bɛ na. Voilà. Ɲama voilà. Mais ko ne ma ne kunna yɛrɛ. Ayi i bɛ n'i fa ye o ne yɛrɛ de bɛna tigi fa nɔfɛ ka na. Non madame mais i sigi fɔlɔ i sigi. Madame i b'a dɔn n'amori yɛrɛ bonya kama n y'a to yen sinon mɔgɔ min hakili bɛ na ka taga baara bɛɛ n'a sariya de don. O ye tiɲɛ. Olu man ka na commissariat kɔnɔna na. O ye tiɲɛ. N'i y'o faamu o diyara n ye o diyara n ye kosɛbɛ. Sinon a ma nɔgɔn dɛ. Banna de jama ba a bɛ taa ka na de o de don sinon an kun b'a dɔn k'a bɛ kɛ tan a kun nɔgɔyara a kɛra i n'a fɔ foyi t'a la an ye denwulu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ko caman kɛ nka comme pression ni ko nin fana balila n na o de y'a bila a la sinon a seko tɛ yafa n ma y'a mɛn n bɛ se ka dumuni di n cɛ ma. N y'a faamu n yɛrɛ bɛ taga a nɔfɛ ka na. I y'a mɛn. N y'a mɛn i ni ce. Bon n b'a la don a bɛ fɛɛrɛ a ka kuma ma i y'a mɛn. N'Ala sɔnna. Kumaw kɔnɔ kɛnɛ ma. nyuma ya yesa nyuma ya silame jamau kira mama tu ya foye wanga nyuma ke jonti l'abandon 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 amesa biwa amesa sini jonti l'abandon si ya ni te mara mu yɔrɔ min fɔ ni i dɔn ka wale si. Mes frères et sœurs, accomplissons des bonnes œuvres et le Seigneur nous fera rentrer dans son paradis. Mara mu yɛrɛ tɛ ka téléphone ta. Il n'y aura aucune crainte, aucune peur. Les rues du paradis sont Allo Maram. Mama. Ne bɛ yan koyi ne sera o i ye yɔrɔ min fɔ ne sera o awɔ étage ba nin kɔrɔla tɛ yan. Ayi o so yɛrɛ de ko don i bɛ so min dala o dɛ o yɛrɛ de ko don. N bɛ yen de. Don. Ka don. Don du kɔnɔ dɔrɔn. Awɔ ka don wa. Awɔ mama da gosi dɔrɔn da gosi gardien bɛ taa dayɛlɛ. N bɛ na don i bɛ yen. Awɔ. K'an bɛn. Ne ba nana koyi. Ala ka jisuma kɛ ni ko in fura ye koyi
O b'a to kuma jugu fɔ ma ye. Chérie, ça va? Ni basi tɛ. Kana kuma jugu bɛɛ nɔgɔra. Iya cɛ waati na ko basi tɛ. Neba. Kom. Akira di. Mo ko dum wot fita. Te fuli ke be yele duro ayira tukudi. Chogodi ta. Ay be tami. O ale bina ne la John. Chogodi nga. Nga na mdem so de fi. Mara dun ngona. De je. Maram. Se mana maram. Ebe nina. Jome ala delina kasu nogoya koni yere na fora fem yere to na fora ko kasu koni na ni mamonte sa chérie ko basite ali no be black climatiseur de kono ani kena mana kon tekele kasu re tekele mais e bora mena mu fi dron famu nyana mala arama diala ko chama ba ko e nyuma mi boko do la e bintu akane ne re inana dum jajara me ko ngotena al comme ça ai igoni makma ya chérie ibeni dune fuki fasa ti fingi ai chérie ai non ai basita la be do amadi do mo ba du mais ala barka me ala ati di mo shimba ibe don do ala ni nana na yere kama makala mo tima yere nana commissaire bu kati du aya sa asigi dara ai no debita to nya fi diploma ibnu atimote adimba kan go fara fai fuite na fa ke bashi fuite ni na ala barka ma chérie don kesa no ibara ma chérie mena mo fi dron nyuma ma ay ni ma du sa ko fay so ni kla ka doa na me akoni kadinye me fera kuma do fi furu nyoma ko ni ka famu nyana mala alamade mo yere de ni nyana yere de do wani chena yere de do Gausu muso sa gausu mbranga gausu sa mbranga gausu ni muso maram ne deno we ta dono ne tega ta dono kana pre ayra to e mai boram semana Gausu. Muni la mo re bi noro mo la ta tula mo Gausu bagi. Ha? Se to be walde ku ya to mo re bi noro la ko ginchi. Gausu batenere Gausu bo muso de ne de muso maram na la gari o muso de o chede Gausu. Aye fila yante. Ba ma te e bintu ne be fa me fe ala barka la ina na jara wa ga hineme ima sigina ke mena so ni sigini ni wani be daga no ne baro daga jubite quoi nala ke daga jubi ya rabbi ala nala fe de bokole ba abi so quoi riche sigatala mais akadni me fe ka fe no fi ka fam furu no ala e wala furu sensibilité ka chamme a belbele ba e folo danari riche ne dalendo ila ne fe dalendo ila dana ko kanumena hina bena jigiya bena ni beba ko ora to ni ibakan ki balma ko bindu ni mane kay ko ep mena sari ter ak me defilo ni galu ndala la galu ni ci am bolé do tro baraba ibo mandi ko mais ma ora to ni be nyuma ka ke ala de kama kana ke mogo kama de nya ke mogo kama be ni misale mogo ta do mais ala ni sera mogo saraka mogo bla comme ça nous baman fla hina nani mais ala barka la yante to ayante mama wole ima wole ko maram ya wole sa telephone na ko yante ay yani fone yandu ima fili ka fili tori ko maram ya wole sa telephone na ko ngana umane wole o ani awru kama o umane wole tsika do tela do tene la to fo de tela do wole ga sno be bo e ma ni sa e to tela o e be to amenyo faga ne sa di wolo ko ne te do o so ona ne ba o sa ga chogoni ko de kumolo ku kan di wolo su ko ka duje kan di wolo be fait do ka changer ni be fait qui i balmo ye mbake e de kama ne ti fe ne dalen tilanta ka fure jigane kanuni danare ne darila ki kam hina be na kono ko mais nama no hina me na fadi no bala e flanga ne ya biya itoro mais maro no me mbo anko ala barka no manke do mo me mu ni fe e clean wanga nyuma ke don't il abandon
i bɛ se ka mun kɛ i balima ye a ka ɲi i bɛ se ka mun k'i jɛɲɔgɔn ye i k'a ka ɲi kana hinɛ mɔgɔ ye mɔgɔ la mɔgɔ k'a yɛrɛ kama k'a kɛ ala de kama m'o ɲini fɛ n'i ye n lamɛn dɛ wala n t'i janfa furuɲɔgɔnya kan parce que n kiri fɛ o de y'a to n kiri balimaw fɛ est ce que i delila ka mɛn tile kelen k'i ye kojugu dɔ ta k'i balima sɛgɛrɛ mais ne bɛ k'a ka ɲi n bɛ k'a kɛ jɔn kama e de ka kunna wolo don. ne fa kalo 9 ka gɛlɛ o ma dɛ k'o kɛra fɛn ye min ta ye dɔrɔn ka na ne yɛrɛ t'e dɔn. ne ta tɛ dɔrɔn ye dɛ n'i y'o fɔ dɔrɔn i bɛ bɔ yan san ne t'a dɔrɔn e de bɛna n'i ka baara fɔ ne ɲɛna ko ne t'a dɔrɔn o ye mɔgɔ sugu jumɛn ye. Katoro mama mana cogo di. ayi mama Katoro i kun ne bala mama wula wa duguma sabi de. ayi maram ne kuma jango ko n tɛ na i fɛ i ye n wele telefɔni la ka tila ka na di ni ma k'a a kɛ mɔgɔ ye. i tɛ wuli ka bɔ nin kɛrɛfɛ n kana fɛn dɔ. ne ba de don. e mun jumɛn don. n bamuso de don n woloba de don a ka lagare de ne. ayi sisan. mama wuli sa wuli. wuli sa ala kama wuli. a bɛ bolo n bila n bila place sinon foyi tɛ n bɔ yan ne nana nin ye nin ye ne miniti joli ye mais. mama i jɔ sa i jɔ. 10 minutes. 10 minutes jɔlen don da la. o ma mɛn yɛrɛ o. o ma mɛn. ne ko 10 minutes o ma mɛn o i jɔ sa. an ma bɛn a kan sa a ka patron min a bila place la n'i nana ka na ɲɛfɔ burankɛ ɲɛna k'a ɲini. ja baarakɛla de don. a b'o fɔ a ɲɛna. baarakɛla de don. wuli sa mama. bon nin y'a bannen de e tɛ se ka to yan ne ka to yan. i bɛ taa e tɛ to yan ne ka to yan. madame i kɔnɔ kɔni i tɛ to yan. e ba de don. ne ba de don. Yeah, this is for you, Typhoon. Le Yoro du cinéma africain. Spécial dédicace à toi. Makura, l'ami fidèle dans l'adversité. Toujours présent, tu as su nous guider. Amalastar. Avec Ibrahim, Bijou et Baba on avance. Avec Doul. Dans l'ombre, ta lumière, une vraie chance. Batoma ainsi que Papa, les cœurs remplis de fierté. Te regarde briller, amour jamais effacé. Malasta, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Malasta, Makura, ta force jamais ne s'arrête. Chaque épreuve, tu transformes en force. Ta voix résonne, ne perds jamais notre élan. Tu es le pilier qui nous pousse à croire dans notre but. Nana Bazinyala, Emadon Kodjen ye jiriye, a pleni ye Malastar, Typhoon Benin de filles. Malastar, tes efforts jamais vains. Pour tes frères, tu es le chemin. Malastar, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Makura, ta force jamais ne s'arrête. Pour Bijou, Ibrahim et Baba, Abdul Karim, unis en cœur. Avec toi, Makura, la vie a tant de saveur. Ça s'affiche à tout Sangaré. À la grande, merci pour le financement. Spécial dédicace à toute la famille. Merci à mes aînés pour tous les services rendus. La famille Diomandé, big up, big respect. Ah oui, la légende continue. Yes, I. C'était Typhoon. Le Yoro du cinéma africain.